Shurifla tileflebaw ami aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn aw minnu bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan ani diɲɛ fantan naani an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn k'a fɔ ko aw ni ce ni y'aw ka émission sigilen aw ye émission min bɛ sigi aw ye sanga ani waati Cunka ani Balaka wuli Cunka ye émission min ni aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an bɛ aw nisɔndiya ka aw hakiliw jagabɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka tila k'aw hakili jigin an ka kokɔrɔw la n'aw sera yirimajɔ an hakili bɛ jigin karamɔgɔ jumɛn na an karamɔgɔ Mama Famanta Mori an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn a ye layidu min d'a ma k'a fɔ k'a bɛna Cunka dɛmɛ a y'a waleya a ye Cunka dɛmɛ nin y'a dɛmɛ ko filanan ye a ka dɛmɛ ko fɔlɔ ka kɔn mawuludu ɲɛbila ye a ye kuranɛ kalanba kɛ a ye wele bila Cunka ma ko Cunka kana fara a kan k'a dɛmɛ a ka baara kɔnɔna na Cunka nana fara a kan k'a dɛmɛ a ka baara kɔnɔna na o tɛmɛna min na o ma dogo ne ni aw si la an bɛ an karamɔgɔ fo ka waliɲuman dɔn k'a fɔ ko Ala k'a nasara a dɛmɛ ko filanan an filɛ o kɛnɛ de kan bi mawuludu ni Cunka yela kɛnɛ o kɛnɛ kan a b'o kɛnɛ de fari ta ni an ye mawuludu kɛnɛ kan inshallah mawuludu kɛnɛ an b'o fari de ta sisan an kɛlen don ka ɲininkali 4 ɲɔgɔnna bɔ ka bi mawuludu bonya kama an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ o de tɛ dɔwɛrɛ Alakira kisi ni nɛɛma b'a ye a ci la k'a si to san joli la Alakira sallallahu alaihi wasallam a ci la k'a si to san joli la o y'an ka ɲininkali fɔlɔ ye an ka ɲininkali filanan Alakira kisi ni nɛɛma b'a ye tumana min na yan'a ba ka fatu a ba ye kumakan ɲɛ 3 fɔ a ye k'aw k'o 3 fana fɔ an ye o y'an ka ɲininkali sabanan ye Alakira kisi ni nɛɛma b'a ye yan'a ka kɛ ciden ye tɔgɔ dɔ tun bɛ wele a la o tɔgɔ tun ye tɔgɔ jumɛn ye ko a ko o fana fɔ an ye Alakira yan'a ka kɛ ciden ye u tun b'a wele tɔgɔ dɔ la ko a ko o tɔgɔ fɔ an ye an ka ɲininkali 4nan Alakira sallallahu alaihi wasallam kabila jumɛn maa don siya jumɛn don kabila jumɛn mɔgɔ don k'a k'o fɔ an ye ni maa min ye ni ɲininkali kelen o kelen jaabi ba kelen bɛ yen o bɛ d'i ma fufala k'i b'i kɔ don n'o ye an bɛna baara gosi a mana tɛmɛ min na a ti dogo ne ni aw la n'a farala min na inshallah mɔgɔw n'o lakale Fanɛ an ka baara daminɛ ne b'a an tɛ somɔgɔw kɔri baasi tɛ alhamdulilayi an bɛ kɛnɛ min kan nin ye mawuludu kɛnɛ a ka kan an bɛ cɛba min ka kɛnɛ kan n'o kira ye u ka ɲɛnamaya ka dɔn kira a ye cidenya daminɛ k'a si to san joli la kira ye cidenya daminɛ k'a si to san 40 na san 40 jaabi sɔrɔla Ala ka san caman yira na yarabi an y'a ɲini Ala fɛ nin kana k'an san fɔlɔ ye kira halisa Ala ka kanu sabati an dusukun na an ka karamɔgɔ Mama Famanta an bɛ Ala deli sijani kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o d'an ma ani an ka karamɔgɔ Sherifu Usmani Madani Hayidara an bɛ Ala a ɲini Ala fɛ sijani kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala k'o k'a ka laya bonya kama ne ba Allah somɔgɔw kɔri baasi foyi t'e la n y'a dɔn wari kɔni bɛ sɔn ka diya ye alhamdulilayi wari ka di yɛrɛ ye ayiwa ne y'o fɔ ne na sɔn o kuma in ma kira ba fatutɔ a ye kumakan ɲɛ 3 fɔ kira ye i t'o fɔ an ye n ka 1000 d'i ma wa auzubilayi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim Ala k'an bɛn sababa ma bon ne bɛ dan o yɔrɔ la Cunka ne b'a la sanula yɛrɛ tilenna baasi foyi t'i la aw yɛrɛ bi ne ba an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kira bangeni nisɔndiya kɛnɛ ye Alakira kisi ni nɛɛma b'a ye a ba fatutɔ a ye kumakan 3 fɔ kira ye i t'o da ne tulo kan n ka 1000 d'i ma wa aw 1000 ne y'o to i yɛrɛ bolo Cunka ne ba an tɛ salamu alaikum baasi foyi t'i la foyi t'i na alhamdulilayi ne ba kira kisi ni nɛɛma b'a ye maa min don a ka kan silamɛ bɛɛ k'a ka ɲɛnamaya dɔn a ba fatutɔ a ye kumakan ɲɛ 3 fɔ a ye ne bɛ fɛ i k'o da ne tulo kan n ka 1000 d'i ma ni i sɔnna a la kɔni auzubilayi mina shaitani rajim n kɔni n tɛ jaabi nin dɔn sa mais n bɛ se ka min fɔ n'a sɔrɔ a y'a fɔ silamɛya de kɔni kan bon question a fatuli a ye k'a ye kumakan 3 de f'a ye a kumakan 3 n bɛ se ka min fɔ ni kɛra jama ɲɛma ye kira fɔlɔ ni kira laban kisi nɛɛma b'a ye jama dɔ bɛ kɛ a b'i juguya i b'i kɔlɔsi olu la i tɛ se ka diya maa bɛɛ ye maa ni kɛra jama ɲɛma i tɛ diya maa bɛɛ ye
dɔw bɛ yen u bɛ bila i contre la u b'i juguya dɔw fana bɛ yen i ka d'u ye a kana foyi kɛ ni ala ko yɛrɛ tɛ quoi ala dali kɛ kira fɔlɔ ni kira laban ye a ka maa ma n'o bɛ se k'a masa bɔ a bɛ se k'o o bonya ka ala ko quoi a kana foyi kɛ min ye ala tana ma ko ye parce que ale de kɛra kira fɔlɔ ni kira laban ye kisi ni nɛɛma ba ye ne ba ye caman fɔ ala ka ni sara i ni baraji nka ba kelen tala k'i to ye dɛ merci ne b'an la musa n'u la basi foyi t'i la basi tɛ na alhamdulillah yɔrɔ wari ma di e ye wari ma di e kɔni ayiwa wari ye fɛn min ye a kɔni ka di bɛɛ ye fo n'i m'a sɔrɔ nin ye tiɲɛ ye nin ye tiɲɛ ye dɛ ne ba an bɛ kira min ka kɛnɛ kan nin a ka kan silamɛ bɛɛ ka kira ka ɲɛnamaya dɔn kisi ni nɛɛmaba ye o ye mawuludu nafa dɔ ye an ka kira a ba fatutɔ a ye kumakan ɲɛ 3 fɔ an ka kira ye ne bɛ fɛ i k'o da ne tulo kan i den fana n'o dɔn e fɛ i y'a mɛn ayiwa alhamdulilayi rabbil alamina i ba kɔni a tɛna nkalon tigɛ dɛ o kumakan ne t'o dɔn fo ne yɛrɛ ne kunnafoni o la cuka n'ala sɔnna ma a jaabi m'o di i ma n'an tilala an ka émission na m'o jaabi d'i ma i y'a mɛn i ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye ne ba an lɔ Musɛn bila o basi foyi t'i la basi foyi tɛ ne ba ala kira kisi ni nɛɛmaba ye cidenba don ka kɔn yan'a ka kɛ kira ye u tun bɛ tɔgɔ dɔ wele a la i t'o tɔgɔ fɔ ne ye sɔnna ka kɛ kira ye u tun b'a wele ko El Amin danayaba i y'a sɔrɔ awɔ a sɔrɔla cuka ne ba alula musa n'u la basi foyi t'i la tɛ na an bɛ ala tanu a diyala n ye ne ba an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kira ka bangeni kɛnɛ ye kira ka bangeni n'a fɔla a ka kan silamɛ bɛɛ k'a ka ɲɛnamaya dɔn a ka kan silamɛ bɛɛ k'a ka ɲɛnamaya dɔn an ka kira kabila jumɛn mɔgɔ kun don kabila jumɛn don a bɔra kabila jumɛn de la a tɛ n kɔnɔ n tɛ se ka cuka ne b'an cɛ n ce wari basi foyi t'i la alhamdulilah kira kisi ni nɛɛma b'a ye a bɔra kabila jumɛn de la a bɔra sirifu la sirifu de don awɔ a bɔra an bamunata ka bɔ abdulayi olu de den don n y'a dɔn sirifuw ka di ye sirifu ka di n ye fo ka min kɛ n b'u kɔ fo ka min kɛ n b'u kan ala ka diya ye inshallah i ni baraji ala k'a kɛ sirifuw kama an ni e ani jama fɛn o fɛn bɛ yan an mago bɛ min na ala k'a nɔgɔya i ni baraji a diyala n ye ne b'a la an y'u la wari basi foyi t'i la basi tɛ na n bɛ ala tanu a diyala n ye ne ba yɔrɔ i bɛ kira dɔn n bɛ kira dɔn bɛ kira dɔn n'i y'a mɛn diɲɛ bi kira dɔn bɛɛ ka kan ka kira dɔn bawo diɲɛ dan n'ale kanu kama a n'a lahɔrɔma kama bɛɛ ka kan k'a dɔn ka bɔ nabila iburahima la ka na ale fa la ka na n'a ba ye fo ka na s'a yɛrɛ bangeli ma ala b'a di a ma don min na o y'a sɔrɔ a y'a ka danaya de d'a kan k'a dɔn k'a b'a bila min na a bɛna se o la bunadamaden bɛɛ ka kan ka kira dɔn n'i m'a dɔn i kɛra fitiriwale ye n bɛ min dɔn kirako la o y'o ye a ti mɛn ne bɛ se e ma e ka ne kalan y'a mɛn i ni baraji han ala k'a ni sara ne b'a ala ala tilela basi foyi t'i la ayi basi tɛ na an bɛ kɛnɛ min kan ne ba nin ye kira ka bangeni kɛnɛ de kira ka bangeni a ka kan silamɛ bɛɛ ka kira dɔn an ka kira a ba fatutɔ a ye kumakan 3 fɔ a ye a ka di ne ye k'o fɔ ne ye n bɛ 1000 d'i ma i n'i kɔ dɔn n'o ye a ba fatutɔ a ko a ma mahamadu kɛ cɛ ye mahamadu ka layiru dafa mahamadu kɛ fanisire ye o ye kumakan 3 ye ne fɛ ne ba ɲininkali a jaabi a sɔrɔla a ko mahamadu kɛ cɛ fo siɲɛ 3 i ka 1000 filɛ nin ye cuka merci ne ba allo yɛrɛ tilenna wari basi foyi t'i la tɔɔrɔ tɛ na n y'a dɔn wari kɔni ma di ye ayi wari
ne b'a ɲini n'i y'a sɔrɔ a ka di n ye. ne y'a sɔrɔ a ka di ye ne bɛna wari d'e ma sisan y'a mɛn an bɛ kɛnɛ min kan nin ye alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam a ka bangeni nisɔndiya an b'o de kan a ka kan silamɛ bɛɛ ka kira ka ɲɛnamaya dɔn an ka kira kabila jumɛn mɔgɔ kun don diinɛ silamɛ diinɛ mɔgɔw ka don an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a ye a ye baara kɛ ala ko tiɲɛ a ye baara kɛ a y'a kɛ magan fɔlɔ fɔlɔ an ta san hiji la 2011 ne ye hiji kɛ a ka so Madinɛ an ka tile 40 sigi la an y'a ka ɲɛnamaya an y'a bange yen fɔlɔ yana an bɛ don Makan an bɔra Makan an taara Mina an bɔra Mina an taara Arafa kɛnɛ kan an bɔra Arafa kɛnɛ kan an nana Mina an nana baara laban na ban alikaba kɔnɔ an bɛ barika da an kuntigi ye kisi ni nɛɛma ba ye ala k'aw bolo mɛn baara in na san caman aw kɛnɛ k'a kɛ ala ka kɛnɛya dan n'aw ma TV mɔgɔ hali bi ala k'aw hɛrɛ k'aw ye ala ka n'aw to kɔ tagama duman ye latigɛ in ala k'a nɔgɔya aw bɛɛ la sababu ɲuman bɛ n kuntigi bolo kisi ni nɛɛma ba ye an b'ale de lɔ hɔrɔma la ala ka tagama duman ye ala k'a nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen ye ne ba e bɔra ka walawalali min kɛ 1000 ka dɔgɔ i la o i sara bɛ ala bolo ala ka n'i sara han i ni baraji ba nse somɔgɔ basi foyi t'i la yɔrɔ sɛnɛ n bala tanu an ka kira kisi ni nɛɛma ba ye kabila jumɛn maa kun don kuresikɛ kun don a fɔ ne ka 1000 ni tɔ ye o minɛ ne na cuka ala ka barika da tɔ la ala ka ni teleso ala ka taa ɲɛ an bɛ ala deli o la ne ba anu la misanu la wari basi foyi t'i la alhamdulillah ma ala tanu ne ba nin ye fɛn dɔ de ɲi b'a da a tɛ kini kɛ o ye fɛn jumɛn de n ye fɛn dɔ don ɲi b'a da a tɛ kini kɛ hakili o ye ka jaabi ya i t'i banba dɔɔni cuka ne ba an ce nsante somɔgɔw bɛ nse wari basi tɛ yen an bɛ kɛnɛ min kan kira kisi ni nɛɛma ba ye a ka bangeni nisɔndiya don nka ne bɛna ɲininkali dɔ tɛngu i la n'i y'a jaabi yati 1000 na i bɛ taa n'o ye fu maa si t'o minɛ i la nin ye fɛn dɔ de ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ o ye fɛn jumɛn de ye fɛn dɔ ɲi b'a da mɛ a tɛ kini kɛ o ye o ye ala adamaden ɲi bɛ adamaden dɛmɛ a tɛ kini kɛ o ɲi bɛ ne yɛrɛ da n tɛ kini kɛ cuka ne ba i ni cɛsiri i y'i cɛsiri yɛrɛ yɛrɛ de ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji han i ni ce ne fa anu la n b'an la basi foyi t'i la alhamdulilayi ne fa an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kira bangeni nisɔndiya kɛnɛ ye nka ne bɛna ɲininkali dɔ tɛngu i la n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma hali n'o t'i sara bɔ nin ye fɛn dɔ de ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ anw ye denmisɛn tɛ ko caman dɔn i t'o fɔ an ye wa fɛn dɔ a tɛ kini kɛ mɛ ɲi b'a da o ye dubabu ye o ye barika ye o ye barika ye o ye barika ye o ye tiɲɛ barika fana o y'a damana koba ye nka anw kun kɛn bɛ ka min ka jaabi ye o ma sɔrɔ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na ne fa anu la an b'a ni ce basi foyi t'i la basi tɛ n na an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kira bangeni nisɔndiya kɛnɛ ye kisi ni nɛɛma ba ye nka ɲininkali dɔ bɛ ne bolo ka tɛngu i la n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma hali n'a sɔrɔ o t'i sara bɔ y'a mɛn nin ye fɛn dɔ de ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ o ye fɛn jumɛn de e ko ɲi b'a da kɔnɔ a tɛ kini kɛ o ma faamu cuka anu la an b'a ni wula basi foyi t'i la basi si tɛ n na an bɛ kɛnɛ min kan nin ye mawulidu kɛnɛ ye kira bangeni nisɔndiya kɛnɛ ye nin nka ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo ka tɛngu i la ni
i garisɛgɛ fara ci an bɛ 1000 d'i ma fɛn dɔ bɛ yen ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ ne bɛ fɛ k'o fɔ anw ye an ka 1000 d'i ma fɛn dɔ bɛ yen a tɛ ɲi b'a da a tɛ kini kɛ bon o bɛ se ka kɛ silamɛya ye silamɛya oui pour moi silamɛya ala k'an bɛɛ kɛ silamɛ ɲuman ye nka an kun kɛn bɛ ka min ka jaabi o ma sɔrɔ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na i ni baraji ne fa an ce an ce ɔri basi foyi t'i la basi tɛ n na an b'i kɛnɛ min kan kira bangeni nisɔndiya kɛnɛ an b'o de kan nin kɛnɛ ye kɛnɛ min wasa ka bon kosɛbɛ nka ɲininkali dɔ bɛ ne bolo n'i y'a cɛngu i la n'i y'a sɔrɔ n bɛ 1000 d'i ma i b'i kɔ dɔn n'o ye nin ye fɛn dɔ di ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ o ye fɛn jumɛn ye ɲi bɛ a da a tɛ kini kɛ bon ɲi bɛ fɛn min na n'a tɛ kini kɛ hakilisɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ buna adamadenya nasira ye buna adamadenya nasira min don mɔgɔ min b'a la n'i bɛ hakili kɛ ni baara ye i tɛ don mɔgɔ gasi la ni ala ka diɲɛ kɔnɔna ye o tun ye ne ka jaabi ye i y'i cɛsiri nka an kun kɛn bɛ ka min k'a jaabi ye i ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na han i ni baraji i ni ce han ne fa an la Nura basi foyi t'i la aw yɛrɛ dun alhamdulillah ne fa an bɛ kɛnɛ min kan mawuludu kɛnɛ kɛnɛba don kɛnɛ min ni hami bila kɛnɛ kan ala b'a nɔgɔya ɲininkali dɔ bɛ ne bolo o kɛnɛ in bonya kama n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ nin ye fɛn dɔ de ɲi b'a da ɲi nka a tɛ kini kɛ a kɛn bɛ ka ne yɛrɛ kabakoya i t'o fɔ ne yɛrɛ ye wa ne kɔni bolo o ɲininkali jaabi ye hakili de hakili de don o ye ne ka jaabi ye ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma i ka jaabi ka ɲi nka an kun kɛn bɛ ka min k'a jaabi i ma se o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na i ni baraji han ne fa anu la basi foyi t'i la alhamdulillah ne fa an bɛ kɛnɛ ba kan nin ye mawuludu kɛnɛ ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo a bɛ fɛ k'a cɛngu i la n'i y'a sɔrɔ n bɛ 1000 d'i ma i bɛ taa n'o ye fu maa si t'i lajɔ k'o minɛ i la o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ nin ye fɛn dɔ de ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ o ɲininkali jumɛn o jaabi ye jumɛn ni ɲi b'a da mɛ a tɛ kini kɛ yɔrɔnin na dɛ hakili jagabɔ ko don ɲi b'a da a tɛ kini kɛ o tɛ sabali ya o tɛ sabali ya ne kɔni ɲɛna sabali de don ala ka sabali ɲuman d'an bɛɛ ma nka an kun kɛn bɛ ka min k'a jaabi ye o ma sɔrɔ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na i ni baraji ne fa ani la somɔgɔw bɛ di alhamdulillah basi t'i la alhamdulillah awa an bɛ kɛnɛ min kan ni kɛnɛba ye mawuludu kɛnɛ don mawuludu ye donba ye ɲininkali dɔ b'i ne bolo k'a cɛngu i la n'i y'a sɔrɔ n bɛ 1000 d'i ma o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ nin ye fɛn dɔ de ye ɲi b'a da nka a tɛ kini kɛ o ye fɛn jumɛn de ye bon ne y'a kɛ sabara de sabara ne y'a kɛ sabara de sabara min bɛ don sen na ne y'a ko de i ka jaabi ɲɛna nka an kun kɛn bɛ ka min k'a jaabi o ma sɔrɔ dɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na i ni baraji han merci karamɔgɔkɛ an ce an ce basi foyi t'i la alhamdulillah an bɛ ala tanu i yɛrɛ ɲɛ bɛ n tɛ kɔnɔna na mun b'a kɔnɔ n ɲɛ bɛ wari kɔni na o bɛ sɔn ka diya i yɛrɛ yɔrɔ kosɛbɛ an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛba ye mawuludu ye donba ye nka ɲininkali dɔ bɛ ne bolo n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma i b'i kɔ don n'o ye nin ye fɛn dɔ de ɲi b'a da ɲi nka a tɛ kini kɛ a ko in kɛn bɛ k'anw kamana guwa i tɛ anw jaabi o la wa fɛn dɔ bɛ yen a bɛ ɲi b'a da a tɛ kini kɛ o tɛ miliyan ye miliyan tɛ miliyan kelen kelen yan kelen ale bɛ mɔgɔ kɔni kun ale tɛ maa kin fɛn kabakoma ye dɛ fɛn bɛ maa kun a tɛ kin i ni baraji an kun kɛn bɛ ka min k'a jaabi ye o ma sɔrɔ dɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na han i ni baraji merci karamɔgɔkɛ an ce an ce basi foyi t'i la bisimila saha
nin ye an bɛ kɛnɛ min kan nin ye mawuludu kɛnɛ ye kira bangeni nisɔndiya don kɛnɛba don aha ɲininkali dɔ bɛ ne bolo nin kɛnɛ in bonya kama n'i y'a jaabi n bi 1000 d'i ma ɲininkali in tɛ dɔwɛrɛ ye nin ye fɛn dɔ de ye ɲin b'a da nka a tɛ kini kɛ o ye fɛn jumɛn de ye. o ye pɛn ye pɛn min bɛ kunkolo pɛn ye ɲin b'a da nka a tɛ mɔgɔ kin a bɛ kunkolo de pɛn. Allahu akbar jɔn in fɔ ye. o tuma jɔn y'a fɔ e yɛrɛ ye. a sɔrɔla Cuka. merci ala k'a bolo mɛn a ka baara la ala ka k'ale jinɛ sara ye ci b'a n'a somɔgɔw bonya kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam. ayiwa an balimaw an bɔra nin y'an ka tako filanan kɛnɛ ye Tunga Bunaku kɔnɔna kan Mama Famanta a ka dɛmɛ kɔnɔna na Mama Famanta min ye an dɛmɛ Tunga na depuis o don fo bi ani Mama Famanta de bɛ ɲɔgɔn bolo an bɔra ka min waleya mawuludu kɛnɛ kan inshallah ma kɛ basi k'an dan dɛsɛla ne ni aw bɛɛ lajɛlen bɔra k'o ye sisan ɲininkali tun ye 5 jate an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an y'a fɔ aw ye n ko ne an bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan Tunga bɛ o fari de ta nin tun y'an ye mawuludu kɛnɛ kan Tunga ye mawuludu fari ta a ye baara kɛ ni jumɛn ala kira sallallahu alaihi wasallam kira ka ɲɛnamaya an ye ɲininkali damadɔ ta ka baara kɛ ni o ye an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ tun ye jumɛn n ko kira kisi ni nɛɛma b'a ye a ci la ka si to san joli la kira kisi ni nɛɛma b'a ye a ci la ka si to san joli la ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye a ci la ka si to san 40 na o jaabi ti dɔwɛrɛ kira ci la ka si to san 40 na an ka ɲininkali filanan o de ye ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye kabila jumɛn mɔgɔ kun don kabila jumɛn maa kun don a bɔra maa jumɛnw na kira Kureshika de kun don o kun ye kabilaba ye arabuw fɛ yen Makan jamana kɔnɔ kabilaba kun don o kɔrɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ k'an ka kira kisi ni nɛɛma b'a ye maaba de kun don maa nin tɛ maaba don Alahu taala ye dɔ fara a ka maabaya kan an ka ɲininkali sabanan ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye a ba satɔ ye kumakan ɲɛ 3 fɔ a ye o jaabi ti dɔwɛrɛ kira ka a ba satɔ a ye ɲininkali 3 min fɔ a ye a ye kumakan ɲɛ 3 min fɔ a ye o de Muhammad kunu rajula ala kira kɛ cɛ ye Muhammadu kɛ cɛ ye Muhammadu kɛ cɛ ye fo siɲɛ 3 o kɔrɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ala ni Alahu taala y'i da k'i kɛ cɛ ye i k'i yɛrɛ kɛ cɛ ye ka d'a kan an ka dɔnnibabaw caman minnu fɛn fɛn tɛmɛna yan u kɛla cɛw de ye u ye muɲu u ye ninnu muɲu u ye tɔɔrɔ juguw muɲu u ye fɛn bɛɛ muɲu yanni u ka wasa dɔn ka se an ka ɲininkali sabanan o jaabi ye o ye an ka ɲininkali naaninan o tun tɛ dɔwɛrɛ an ko kira yan'a ka kɛ ciden ye u tun bɛ tɔgɔ dɔ wele a la yan'a ka kɛ ciden ye o tɔgɔ tun tɛ dɔwɛrɛ Muhammadul Amin ala kira danayaba kira yan'a ka kɛ ciden danayama kun don n'i kun y'i ka fɛn kalifa a ma hali n'i ye san 100 k'i kun fɛ i bɛna sɔrɔ o b'a nɔ na an ka ɲininkali naaninan o tun y'an ka ɲininkali Tunga ɲininkali dɔ ye an ye kalo 4 n'a ma ca n'o ye ni ɲininkali tun b'an bolo ka yala kɛ n'a ye nka a kuma sɔrɔ mais alhamdulilayi ala ye maaw dɔ garisɛgɛ a la bi ala y'an balimakɛ dɔ garisɛgɛ a la bi ale ye a ɲininkali jaabi o tɛ dɔwɛrɛ an ko nin ye fɛn dɔ de ye ɲin b'a da nka a tɛ kini kɛ o ye fɛn jumɛn o jaabi tɛ dɔwɛrɛ ye o ye pɛn de pɛn kelen kelen min ni a bɛ kɛ ka kunkolo pɛn ɲin bɛ pɛn da nka a tɛ kini kɛ an ka ɲininkali jaabi de ye o ye ɲininkali min mɛnna an bolo nka ala y'an balimakɛ dɔ garisɛgɛ a la an y'a nisɔndiya ni 1000 ayiwa n balimaw nin de tun bɛ anw bolo k'a di aw ma ala ka siɲɛ wɛrɛ yira ne ni aw la ala ka Cuka.